Ko nin ye cikan ye an ko min ma to ma ladakɔrɔ sira tɔgɔmabaga bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲakuma ka kɛɲɛ n'aw sigiyɔrɔw ye. Ayiwa ko nin ye cikan ye an ko min ma to kana ko lɛtiri kunnafoni cikan don an ko min ma ko lɛtiri d'information ka kolonkolon ka lase bamanan kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ ye benba sira tɔgɔma kɔnɔ manden maliba jamana kan ko nin ye aw tɔgɔla cikan ye ka ɲɛsin aw ma jɔnw fɛ ladakɔrɔ sira tɔgɔmabaga bɛɛ lajɛlen n'o y'aw yɛrɛ ka jɛkulu ye aw fɛn fɛn ko aw bɛ benba sira kɔ k'aw b'o cɛsiri baara la ko mun bɛ cikan in kɔnɔ ayiwa ko girigara wulilen bɛ Mali kɔnɔ ko girigara min b'a fɛ ko ka dankari ka dalafagali yɛrɛ kun kelen ta dɔrɔn k'a ɲɛsin bamananya yɛrɛ ma ka ɲɛsin faso ni bulonda ma ko juma ma da juma kan ko ni silamɛw ma benba sira in k'a dɔgɔyama tɛ dɔgɔyama ye lagosi tɛ lagosi ye ko silamɛw ma min kɛ ko k'a ɲɛsin benba sira ma ma da o ma Mali sariya sunba n'o de y'a constitution ye n'i ye Mali kɛ silamɛ jamana ye sariya sunba min bɛ kuranɛ jɔyɔrɔ la n'an ko a ma constitution dɛ ko o wuli ka bɔ ye ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye ko ni silamɛ ko n'e ko bananku k'e bɛ t'i ta ɲimi kɔfɛ wahabiya wulilen bɛ o cɛsiri baaraw de la o wahabiyaw sera fo jamana sanfɛmɔgɔw ma kama ko nin cɛsiri baara daminɛ ko laɲini ye anw de ko ye ko sabula ko ni kerecɛnw ye kan kelen fɔ kaban ko ladakɔrɔ sira tɔgɔmabaga bɛɛ lajɛlen de ko don sariya sunba min ko k'an bɛɛ bɛ kun k'i kɛra tabiya mɔgɔ ye k'an bɛɛ bɛ kun k'i kɛra kan o kan fɔbaga ye k'an bɛɛ bɛ kun k'i kɛra diinɛ matarabaga ye k'an bɛɛ bɛ kun k'i bɛ jamakulu kan k'olu ka sira ye benbalasɔrɔ sira ye danbagalasɔrɔ sira fɛn o fɛn ye yan k'o kɛbaga bɛɛ bɛ kun ko bɛɛ ka bɛɛ bonya ka da o kan o sariya sunba ko k'o wuli ka bɔ yen an ko ma ko laïcité ko kana ni sariya ye silamɛya sariya ko ka kiti tigɛ ni kuranɛ ye k'a fɔ kulu ma se siya kan sa